Tene avril kalo tile 19 san 2021 aw minnu bɛ kan filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ f'aw sigiyɔrɔ la ni aw ka kunnafoni waati selen Mali kibaru jabarani kan aw bisimila. Bakuruba la an b'aw ladɔnniya ko jɛkulu min ɲɛsin bɛ kungilenna di ma yɛlɛma donni na politiki kow ni fangabulon cogoyaw la minisiri ɲɛmɔgɔ Muktar bɛ k'o baara daminɛ ni lajɛ ɲɛmɔgɔya kɛ bi. Bɛnkan sɔrɔla donsow ni jadikɛlaw cɛ ɲɔnɔ cercle la ka kɛ ni Haut Conseil Islamique du Mali ka cɛlabɛn ye diinɛ dantɛmɛwalekɛlaw ni donsow tun ye bɛnkan sɛbɛn min bolonɔbila marisi kalo tile 15 tɛmɛnen Farabugu ka lafiya kama dɔ farala o kuntagala kan jumadon avril kalo tile 16 san 2021 Haut Conseil kuma lasela Mohamed Mustafa Aidara y'a jira ko bɛnkan in bɛ tali kɛ ɲɔnɔ cercle commune 12 bɛɛ kan a ka fɔ la ɲɔnɔ sigidalamɔgɔw bɛ se ka bɔ ka taa u ka baaraw la cogo min ka d'u ye ani ka t'u ka dɔgɔ jɔ u sago la. I n'a fɔ an kun y'a fɔ ye cogo min na bakurubaw la jɛkulu min ɲɛsin bɛ kungilenna di ma n'a bɛ wele tubabukan daɲɛsuru la COS o sigira sen kan san 2021 marisi kalo tile 31 tile 20 kɔ a sigilen kɔfɛ a bɛ k'a ka baaraw daminɛ minisiri ɲɛmɔgɔ Muktar y'o daminɛ ni lajɛ ɲɛmɔgɔya kɛ bi ntɛnɛn avril kalo tile 19 san 2021 furancɛla fanga bɛna yɛlɛma min don politiki ko ani fangabulon cogoyaw la o baara daminɛ ni lajɛ don minisiri ɲɛmɔgɔso ka laseli la jɛkulu in mɔgɔ hakɛ ye mɔgɔ 50 ye ka bɔ politiki tɔnw na jɛkulu minnu tɛ politiki tɔn ye kɛnyɛrɛyew université mɔgɔw lafasalitɔnw laadalamɔgɔw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw la mara ni décentralisation minisiri nafoloko ani wariko ani jamana jɔli kura ni fangabulon cɛ koɲɛnabɔ minisiri olu ye jɛkulu in ɲɛmɔgɔ fɔlɔw ye tɔw bɛɛ sugandi ka fara o kan. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an b'aw ladɔnniya ko Faransi ye médaille di Abdraman Sise ma foroba baarakɛlaw yiriwali hukumu kɔnɔ Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ye médaille dɔ di Abdraman Sise ma min bɛ wele chevalier Faransi jamana ka médaille ko siratigɛ la médaille in dira Faransi ka lasigiden Joël Meyer fɛ alamisa don avril kalo tile 15 san 2021 mara ni décentralisation minisiri lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ani baarako ni gouvernement baarako minisiri maître Aruna Touré tun b'a kɛnɛ kan minisiri kɔrɔ Abdraman Sise balimaw a teriw n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan médaille in dilen kɔ Faransi lasigiden sɔrɔla k'a fɔ ka tanu a ka baara ɲuman kɛlen na sigida lakɔdɔnlenw yiriwali siratigɛ la ani décentralisation ni bɛn ni lafiya sɔrɔli siratigɛ la Mali kɔnɔ. Ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw la an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn ni lafiya sabati Mali kɔnɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ la ni kɛnɛ kelen kan.